Fifi lendi. Ifuru muso lendi. Awo. Iname. O de ala sugo kadam. Nya fe ka kan kede limi ata sisa. Magas. Tonton Magas. Ibre kemi folofo. Je pense que ne a fond na femi ka boni nyana ma ko no répétition ni. No ka sigi kuma ka sigi a mandinye. Nya fond nyana munye ku fela fo mama suma nyana. Nyem fela fo belle nyana. Ni ko ina re nya nyana. Ben c'est bon. Ni ne sigi na tanto a o tene. Ego go jo de. Ifuru muso leni mi lale Mariam ka. Fifi ini mina deni yake. Muso wa me muso. E ko ne muso wa. Ni ne muso ko ari ne tumbo kuma sere ila wa. No, anna muso mi furu ka di ma o le ko ari. E to Magas. Ni tara na so ile furu muso kura de furu. Ka fara tan sataka ko diga hakedi. Mais ka wuli ka taga muso furu ka so ne ma autorisation di ma. Non, punya pas di koran. Kau semini pam zolo. Wallahi Johnny kan Alaba gausu. Iba bo avion balaka bita kurugu. Lete muso wala don ne gausu kuli bari to wala jemono bi. Ni maram trawrete. Nyani ka to ni Mariam kana. Nyani ka to ni Mariam ka. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Mariam, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Nyani ka to ni Mariam kana. Nyani ka to ni Mariam ka. Ka Mariam muso tana nya fana ma muso. Wallahi ni ma fifita ni nta ya fi. Ne do nyana ma sege ke maram muso. Ama ba ma muso ita kana na e ko jugo be Mariam na. A fole ne ko ho. A fole ko ke ga muso tan nani. Awo. Ke kile horam iloflo. E fifi iloflo. Ke kile ko horam so nani. Kile pele bulu. Comment ton nom fait? Na ka debe muso. Ni furu kele meke, ni furu kele ko ja sa ila fe. Ko wajibi ga muso nan fu. Wajibi de ni. Ah, mais mi fora ne yana oteni ede. O fora ta ya di flo sa ha. Mi fole o le ti. Furu e fendo yi. Mi fora ne yana o de ko ayi mogo bla au bla kana bone ko. Akelenti. Antara fote yere. Mais ale bi ga kuma mi fone oteni ede. Fifi, abe nyana bo sa, abe nyana bo. Parce que Gaoussou bi ga kuma mi fone. Oteni ede. Oti ayi na foko asona furima abeka yira de ko furima ndai aw dum ta boni ko domna aya yira de ka foko Gaoussou de o black na boni ko parce que les dem senté de Gaoussou an ko kadi nyoy de an dogomani teria o kum konnana orla ni nga kana ni nga fembe black kana Gaoussou ga chela sigina Fifi ba rote no iba ko intra chokomna nesi le kana mi ta kuma nesi le kana mi ta kuma to abekete Fifi ko egi ta nyafo Gaoussou ngone Fifi de do. Mais Fifi iba do. Gaoussou ndele ko ngi akumatea. Iba namna me yakumatea. Nya fe kan kende mi gabo dawle unhundi. Me Gaoussou ne Fifi de do. Ibora ka Fifi mi tu ko ino. Ne de do. Ifa utara uye kuma mfo anga mogoye. Ode ibora ne ko furula. Donc ne nga kala e ba do ko ni ne kon mi nga kala nga fembela. Donc nya bere bla kana ika tela sigila. Abana Gaoussou e fena kuma ga mantika keni devant moi. Gaoussou ba. Adere mato ambe kunote. Fifi ne itala be. Kana kasi. Fifi fele me nantanya fo non parce que ima donga. Gbiya kuma le te ya. Ai ni o kala ko no ne nyako. Sada ite se ka kuma ya sa. Freke iga sagita se ka. Kana to Gaoussou ka kuma fo fa ante se ka kuma Gaoussou ka kuma. Gaoussou ko. Ante kuma Gaoussou ka. Nya fe ka kami me sagi abu sita. Don Après c'est gala dombo na. Ni furu kele ne ko an furu kele ba. Iba ta wa tata. Te se ngi ko mare ni musu. Ko kana. Ai no. Tunu magase.
Kunu Mariam tun ye Gawusu muso ye mais bi Mariam ni Fifi de ye Gawusu muso ye. K'i ka saki ta, wuli ka saki ta. Gawusu muso ye. Wuli ka saki ta. N y'a fɛ ka A ka valise ta. I b'i yɛrɛ bɛɛ i si to a so. Bi kasi a sugu. Awɔ fo k'a ɲa. Ne la si to i ta ta wa. Wuli Fifi. Ayi diyagoya tɛ. A di ma don. A ta. Bagasi ta. I ka sokɔnɔna yiri la sisan. Wa sokɔnɔna yira. I ka sokɔnɔna. N n'a fɔ i ye cogo min na ka. Seda. A di n'a ye sa. Ko naani jatigɛ de don. A ka d'a ye o. Awɔ. Ala k'a ɲa k'a k'a ma. Buramuso. Kana buramuso sabali. Buramuso i ka sabali awɔ. Seda. N tɛ bɛ nin Ka Afrique dɔ dɔn faga bɛna mana ko dɔ de. A t'a dɔn a bɛ ka min kɛ o. Iri ala tɛ. A t'a dɔn. N'o tɛ mɔgɔ t'i burankɛ ci la. A t'a dɔn wala. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gawusu et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière un lendemain. Gawusu. Oui, Mariam. Ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit Mariam. jamais. Gawusu et Mariam, ne sɛgɛnnen don bi dɛ. Ne sɛgɛnnen yɛrɛ de don su in na. Su in na. leur amour brille I b'a dɔn bi an ni an ka actionnaire dɔw ye contrat dɔw finaliser o wariw nana. dans le ciel de la Ne nisɔndiyalen don. Tellement que ne nisɔndiyara ne an ye bisu ne kɛ fête de la barakɛyɔrɔ la ye. Donc ne ka dopamine bɛrɛ foyi tɛ ne ka dopamine na bilen. Donc n sɛgɛnnen de don sisan. Je suis fatigué. N bɛ fɛ ka information yɛrɛ de makɔnɔ ni information banna dɔrɔn n bɛ taa n da. I y'a faamu? Nyame. Ne me fɛ I kana I ba I mansaw ka kumakan ma Gawusu. Wa I mansaw ka kumakan bolo. U ye kuma min f'i ɲɛna dɔrɔn I k'o kɛ. Mariam. Kabi Ala ka diɲɛ da, e delila ka mɛn ko ne mansaw ye n bila sira jumɛn kan ko ne ye n ban k'o labato. O ma kɛ. Non. E dun ko ni nin hakilina ye min ye ko ni mansaw ye n bila kuma ne ma mansaw de kɔ kɛ. Tɔnɔ Magasi ye min fɔ ani Tani Suma ye min fɔ I bɛ t'u ka kumakan kɔ I kana o kumakan sɔsɔ I b'a muso in ta. Mariam. Mariam. Ne bɛ ɲininka n'a sɔrɔ Mariam hakili ma na quoi. Mariam. Ayi I b'a ta I b'o ka kumakan labato dɔrɔn I b'a ta. Ne ka muso ta ko bon Mariam n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna bi. N bɛna kuma I fɛ I b'a fɔ mɔgɔ min b'a yɛrɛ kalama parce que là il me semble que e bɛ dɔ kalama. Bon n lamɛn ka ɲɛ. Fifi ye ne dagawuli teri de n ka denmisɛnninya kɔnɔ. K'a fɔ ko a ko man di n ye o tɛ dɛ. A ma foyi kɛ n na. Mais furu ye engagement de n'i donna furu la fo kaburu. Mɔgɔ si tɛ don furu kɔnɔ ko n bɛna don furu la ka taa a se furu sa ma. Donc Mariam, ne ka décision e ni ne sɛgɛn min kɛ hali ni bi I ni hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ ne t'i labila. N y'o f'i ɲɛna ka kɔrɔ siɲɛ caman. Ni ne m'i labila k'i to I ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ waati min ni ne m'i labila waati la sisan tɛ dɛ. N tɛ nin labila. Ne bɛ fɛrɛ ka si tɔ bɛɛ kɛ tan de. Hali ni e sara Mariam, hali ni sara Ala ka n'a cɛ janya ne Gawusu Kulibali ne tɛ muso wɛrɛ fɛ. Voilà o bila I hakili la. Gawusu ne y'i ka kuma faamuya sa ne y'a faamuya o ne ye faamuya Tɔnɔ Magasi y'a fɔ Tani Sada y'a fɔ o nana ni muso ye k'i k'a furu a furu sa I kana non Mariam ne tɛ se k'i janfa ne t'i labila ne tɛ muso wɛrɛ furu ka fara I kan n tɛ muso wɛrɛ furu ka fara I kan voilà ça c'est très clair je suis clair là-dessus n tɛ muso furu ne t'u yɛrɛ ma cogo di ne ni Mariam ye sɛgɛn ninnu bɛɛ kɛ ka na ko caman tɛmɛ ko bi de n bɛna na muso wɛrɛ ta non ne ka hɔrɔnya tɛ se n'i y'o kɛ dɔrɔn sinon hein? Et en plus, vous nana.
tiɲɛ yɛrɛ la ne nimisi wasa Gawusu Allahu mara ne sɔn koyi Gawusu kan kelen tigiya o b'i bolo hɔrɔnya b'i bolo ni kumakan bila yɔrɔ min na bɔ yen nɔ alhamdulilayi ala ka furumuso bɛɛ lajɛlen sɔn Gawusu ɲɔgɔnna la koyi Ga Gawusu b'i yafa n ma dɛ ɲɔgɔnya la ni Mariam tina abadani ka dɔn ko ne ni ɲɔgɔn fɛ hali e Gawusu yɛrɛ tina i k'a dɔn hakili nana abadani mina bɛn jogo kelen ni y'o dɔn wagati min na wala ne sɔrɔ ka n yɛrɛ yira mɔgɔ tɔnɔ Non, bina al bɔra village al sɛden kelen mana n'o ye olu de bɛ n'u jɔ ko ne ka n ka Mariam to yen ko ka muso wɛrɛ furu ko fara Mariam kan o muso kɔni n b'a fɔ ko Fifi ma n ye dɛ mais hali ni ne y'o muso kanu ka tɛmɛ n wolofa ni n woloba kan n t'a furu foyi tɛ n bila ko n ka Mariam to yen non. Gawusu Oui. ne bɛna taa n da bɛna t'i da i tun tɛ to n kɛrɛfɛ an ka information bɛna daminɛ sɔn ya. mɔgɔ bɛ ne ɲɛ la o. D'accord tigi da kana ɲina i bɛ clim bilala ya mɛn. Voilà ne yɛrɛ y'a f'i ɲɛna k'i ka to ka clim bilala joona yanni i da waati cɛ o y'a sɔrɔ sokɔnɔna sumayara mais Mariam ala ka to Mariam hakili ka sigi koyi sinon ne bɛ kuma fɔ Mariam ɲɛna mais o ti laban dɔn. Information yɛrɛ daminɛ sa. Bonsoir. Fifi. Ça va? Alhamdulillah, ça va bien. Dis que toi, il y a donc information de beaucoup de maintenant. Et là, ça vient juste de commencer donc. Ah, ok. Autant non, ne comment voir bien. 15 minutes comme ça. 15 minutes. Attends, information là. T'as appelé ça. Oui, Fifi. Ok. D'accord. Sinon, alors. Ça va quand même. Oui, ça va. Regarde ça nice. Voilà. Eh, Fifi, nous faut y d'abord. Et nous n'y on là. Regarde Corobaya. Comme moi je suis. Comme mon nerf qui l'a dit. Mais je me dis que attends. Fifi mais non t'as pour la ñoo fait aka sakin me ka bolo tuma ni ka kaki ko ta kaki ni ya kala je ya do wora la sa ay ni yere fa do ko te kala ka sa le ko te kala ka ok bok men ta ko bodi me kede ko mani yere bodo en fait ay ni ko ni na bi oui mais ni pendo ye domina ne sumo wotara ne la sigi ko che bora ne ko oui ne to jorola mais depuis où il y a foko et de dos de contana ka sabu ke ni ne ka dimsine la ko chama temena oui c'est vrai wallahi Fifi ko chama temena ala nga dimsine tlengo la am to ka fonyo ko ma papa ma ni Fifi dans ne ni ni nyogo che tuma be chaque fois il va essayer en dimsine kulu la ni dobe ke fani bay dimsine ala kulonga ko ndro il va y avoir à chaque fois que tu tirage que non oui c'est vrai donc nous contana ko jugu mais ne yera nyambala ni nana présentation qu'on nana et réaction kenni ne ma fauche des femmes comme il bega essayer qui explication dit oui donc il bega qui qui da gauche donc ne va faire il a explication dîner ma be do femme Fifi vraiment ni jaranye ni mayira ka foko ne femme na Fifi mima la petite Fifi elle m'a changé peut-être farikolo là il changé là nga aklina là il m'a changé quoi parce que depuis awati al quand to kluno ni fona ni doy dona do kasi là il va faut ka bella mele ya ko mo manga mo jije ka sema tigi la me donc jaranye ko soba on va donc Fifi Fifi ne somɔgɔw ye c'est-à-dire tɔnɔ magas n tɛna fɔ ko n somɔgɔw yɛrɛ parce que ka ne to ne ba talen kalifa tan satala village la ye e tun b'a bɛɛ kalama ne ye sɛgɛn min kɛ semana dugu kɔnɔ ye e b'a kalama
yani nga taa se mana yɛrɛ kan k'an to magas ninnu fɛ yen tɔnɔ magas fɛ yen bon o sɛgɛn ninnu bɛɛ kɔfɛ bi o tɔnɔ magas kelen ka wuli k'a fɔ k'a bɛna muso furu k'a sɔrɔ ala ma kuma sara ne la magas ye nin furuko in tɔnɔ magas ye nin furuko in kɛ k'a ban ala ma kuma sara ne la a ko bannen kɔfɛ de a sɔrɔla ka ne lasigi k'olu ye muso furu k'o di ne ma ne ko n ko n ko ye muso jumɛn ye ko e Fifi k'ale y'a jateminɛ ko depuis an ka dɔgɔn kan ko ka di ɲɔgɔn ye a wagati donc k'olu ye woro ni fɛnw bɛɛ kɛ k'a furu silamɛ k'a fɛn bɛɛ kɛ ka sɔrɔ ne t'a kalama ala kuma ma sara ne est-ce que o cɛ ka ɲi hali ka ne Gawusu ɲininka hakilina la Fifi ninnu m'a kɛ maintenant o su ma ko k'o dugujɛ a bɛ na aw kanto ma ko ne ka tile d'aw ma k'a bɛ taa o Fifi ta ka na o kɔɲɔmuso ta ka na ne ko n k'a tɛ kɛ o cogo la an bɛ ɲɔgɔn ɲininka de fɔlɔ